الحمد لله الحمد لله على نعمه التي لا تعد، والشكر له على إحسانه الذي لا يحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أمره ربه بالتعوذ من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الزمان وتجدد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه لا خير للبشرية ولا صلاح للإنسانية إلا بتقوى رب البرية. معاشر المسلمين، إن حديثنا اليوم عن داء عضال ومرض قلبي فتاك، شره كبير وبلاؤه خطير، ما تحكم في فرد إلا أشقاه وأضله، ولا في مجتمع إلا شتته وأذله، كم صد عن الحق وكم أضل من الخلق. هذا الداء ما فشى في أمة إلا كان نذير هلاكها، ولا دب في ديار إلا كان سبيل فنائها، وما انتشر في صفوف جماعة إلا كان سببا لبلائها وشقائها. إنه مصدر كل بلاء ومنبأ كل عداء. ذلكم يا عباد الله هو داء الحسد. أمي الله تعالى تنو كاولين مندو، أمي الله تعالى تنو أكا نيمة وچامن بالا نيمة منون بي لوت سيكا جاتي. أمي بركة دا مها تعالى أكف سونديا وناكا هيرا ولا هيرا منون بي ني دانتي ولا. أمي شريا كفو بطوما چينتيكي na bator bi mo nafa a bator baliya bi toro jin ani lahara fona kera Allah taala yi akelen do jinyo wantala ame sharia o chokola ka fo muhammadu yi Allah taala ka jonyi ala ka cidindo mambaru minni mata taala yi ayya mariya ni Allah yesranye aya mariya ni yera koloshi ka fa ka yera tanga ki yera seme mata taala la ka bo kojugu bado uma kojugu ba minum be na do ye jumenye tutuli kelaw koroti bolaw somaw ni domaw olu be dabali minun tige bala kira ka Allah taala deli ka seme mata taala la Allah taala ka kishi ka bo dabali tigu ka dabaliu ani koroti bolaw ka koroti uma ka nyini ape fana ka fa ka iseme mata taala la aka nyini mata taala fe Allah taala ka kishi ninga bo hasidi fana toro manaye hasidiya dabali tin neme be kirai anaka sodungaw anaka sahabaw ani mawo mano de senda ala kira senda non ni nyuma ya fokata se alkiyama jodoma wote menen ko fe mbade aslamaw nebe awladi ani yarakuni ala nyasranye anga sira ma taala nye keneka anga sira Allah taala ye dogula ngado ka fo herete adama de yai ni ala yesranye ta konnana herete dugulo sanfe adamadenw tena hera soro onu sirana adamadenw daba manye noy Allah taala yi baden islamu anga bi walanda bina boli fenjimenka bi walanda bina boli banado de ka bana mimbe na be jate ka fo bana juguba bana mindo duskun bana de do bana imbe duskun de mine baden islamu banai atoro fanga kabo banai balaw de do balaw min be na farati kabo banai na ye adamaden mine igado aba kunongoya na ye adamaden mine aba fili kabo siratiga nyumanka madem banai hanna ye jamakulu de mine nyongo fe abe jamakulu imbela jelen abu farafara abe jamakulu abu majigi bonya ko fe baden islamu
bana min do a kɛra sababu ye ni ka maa caman bali tiɲɛ minɛni ma. Dusukun bana min do a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ caman fili ka bɔ Alahu Taala ka sira kan. Badenw, nin ye bana ye, bana min n'a ma don société si kɔnɔ f'a ka o société in halaki. N baden alisilamɛw, bana in yɛrɛ mana don du o du kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka du in a b'a kɛ tomo ye. K'a sɔrɔ jama de tun bɛ du in kɔnɔ, k'a sɔrɔ dunkafa tun bɛ du in kɔnɔ, k'a sɔrɔ ɲɔgɔn kanfɔ tun bɛ du kɔnɔ. Ni bana in donna du o du kɔnɔ a bɛ du in ci. N baden alisilamɛw, bana min do n'a yɛrɛkɛra jamakulu o jamakulu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamakulu in ka o kunnangoya, a bɛ kɛ sababu ye ni ka balawu sama ka na jamakulu in ma. N baden alisilamɛw, bana in ka jugu dɛ. Innahu masdaru kulli bala. I bɛ miiri bala o balawu la, i bɛ miiri fitinɛ o fitinɛ na, a bɛɛ lajɛlen surusu o de ye nin bana in ye. N baden alisilamɛw, wa juguman bɛɛ lajɛlen fana barajuru de ye bana in ye dɛ. Baden, o ye bana jumɛn de ye sa? Bana jumɛn de ka jugu ka se nin ma? Bana jumɛn de farati ka bon ka se nin ma? Wallahi, bana wɛrɛ tɛ, bana min do a bɛ wele k'a fɔ hasidiya. Hasidiya ye bana ye, bana min bɛ yen n'a bɛ dusukun na, n'a kan ka furakɛ a kan ka bɔgɔti ka bɔ dusukun kɔnɔ. N baden alisilamɛw, ka da ka faratiba de bɛ a la, i n'a fɔ an bɛna ye cogo min na. Wala n badenw, nin ye bana ye, bana min bɛ yen n'a bɛ jate kojugu ka taamɔɲɔ. Kojugu ka taamɔɲɔ kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i ye tasuma ba wililen i b'a sɔrɔ tasuma fitinin dɔ de bɛ yen, alimɛti kisɛ kelen walima tasuma mɔɲɔni dɔ de kɛra sababu ye ni ka tasuma ba in wili. Tasuma ba min bɛ yen n'a bɛ wili de, a mɔɲɔ, a fitinin, o de ye hasidiya. N baden alisilamɛw, o de ye balawu bɛɛ lajɛlen daminɛ yɔrɔ ye. Wala n baden alisilamɛw, i bɛna ye k'a fɔ yaasa i ka se ka kuma in faamuya k'a fɔ sɔsɔli fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen, kota fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen, ni Ala kotara n'a ye, o de kɛra hasidiya ye. Hasidiya, o de ye kotali fɔlɔfɔlɔ ye, min bɛ ni jurumu fɔlɔfɔlɔ min bɛ ni Alahu Taala sɔrɔ ni a ye, ni Alahu Taala n'a kotara ni a ye. Jɔn de y'a kɛ? Danfɛn min cɛ ka jugu ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye, o de jogo filɛ nin ye, n'o ye Ibilisa ye. Iblis, maa min na Alahu Taala ye a yamaruya k'a ka sujudu kɛ an fa Adama ye. A ko masa Taala ma ko nin cɛ min filɛ nin ye, ale tɛ sujudu k'a ye. Ka d'a kan fisɔmandiya min kɛra a ye, o ɲɛngoya n'o hasidiya kɛra Ibilisa sitana dusukun na, o de kama a ma sɔn abadan. K'a sɔrɔ a kun ma deli ka Ala sɔn, Ala yɛrɛ kun y'a gɛrɛ a yɛrɛ la k'a don mɛlɛkɛw ni ɲɔgɔn cɛ, ani bato, mɛlɛkɛw bɛ jɛ ka bato kɛ ɲɔgɔn fɛ, k'a kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma dɔ ye. Mais kuma min na n'a ye hasidiya k'a ka birifini ye, o de kɛra sababu ye k'a kunnangoya. O de la sitana tɔgɔ tɛ wele kuma bɛɛ f'i ka danga k'a la, f'i k'a fɔ a'uzu billahi minash shaitanir rajim, f'i ka rajimu fɔ k'a danga ka fara a kan. Mun na? Hasidiya de kɛra sababu ye. Alahu Taala y'a yamaruya k'a ka sujudu kɛ Adama ye, a m'i ban ka sujudu kɛ a ma. Alahu Taala y'a ɲininka ma manak an tasjuda lima khalaqtu biyadai. Ibilisa, mun de y'i bali ka sujudu kɛ danfɛn ye, danfɛn min bɛ ni ne y'a bonya, ne ye masa Taala de y'a dan ni n bolo fila ye, ne y'a dan ni n bolo ye. Allahu akbar. Alahu Taala ye min kɛ Adama ye, o dɔ ye jumɛn ye? Masa Taala yɛrɛ de y'a dan n'a bolo ye. Mun y'i bali ka sujudu k'a ye? Ibilisa ye mun de fɔ? Qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. A ko Ala ma ko n tɛ, a y'i yɛrɛ bonya k'i ban. Ko mun na? Ka d'a kan e ye nin da de ka bɔ bɔgɔ la, e ye nin da ka bɔ tasuma de la. Tasuma ka fisa ni bɔgɔ ye, ne ka fisa ni a ye. E bɛ se ka fisɔndiya di nin ma cogo min k'ale to yen? E bɛ se ka nin fisaya ni ne ye cogo di? E bɛ se ka ne bila cogo di k'a fɔ ne ka sujudu kɛ nin ye? N tɛ. Alahu Taala ko n'i ma sujudu kɛ nin ye, n b'i kunnangoya dɛ, n b'i yɔrɔ diɲɛ ka bɔ n ka nɛɛmɛ bɛɛ la. Sitana k'o ma ja, hali n'o bi kɛ de n tɛ sujudu kɛ nin ye. Sɔsɔli fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen, k'a fɔ Ala ma ko n tɛ, o sɔrɔla sira min fɛ, o de ye hasidiya ye. N baden alisilamɛw, badenw, sɔsɔli fɔlɔfɔlɔ min kɛra dugukolo sanfɛ, o sɔrɔla hasidiya ye senfɛ. N'o taara bɔ jumɛn na? Ka adamaden dɔw faga, k'a bɔnɛ a ni la, ka joli bɔn dugukolo in sanfɛ, k'a sɔrɔ joli bɔn kun ma deli ka kɛ, a sɔrɔla mun de la? Hasidiya. An fa adamaden fila, n'o ye Habila ni Kabila ye. Alahu Taala y'u ka kibaruya langali kuranɛ kɔnɔna na. Tuma min na ni balimakɛ y'a balimakɛ in hasidiya,
do werete muso nofe muso min be inale kango furu ale bolo o cemai min ba balmake bolo de cekai katimale taka don ni mankan aye fere nyini a balma kama kata dalen soro sinogola ka gaba kurta ka kungulu nyonyo ka joli bon ka faga faqatalahu fa asbaha min al khasirin Allah taala ka ya balma ke faga akira mo perdi lenye Allah taala ya kunangoya ka perdi ka bone o soro la jumena hasidiya made islam joli folo min bona fagali folo min kera du golo sanfe o soro la mina o de hasidiya yi an fa adama den fulan nyote no yi habila ni kabila yi bani islamo hasidiya ye farati bele bay bina ye ka fo ali kureshu ko ban ala kira sallallahu alaihi wasallam kureshu o ka banka tugo ala kira no be kisi ne bay o soro la jumena o soro la hasidiya dila muna Allah taala ye nin cidinya di nin cey maka soro ma waraw be dugo ngono minu nga koroni aye ma waraw be dugo ngono minu ye mo bayo ka jatela ka temaka ma waraw be dugo ngono min nga fulo ka chani aye muna Allah taala be nin ke cide nin demseni nin yetimeden Abu Talib ka yetimeden ina fu ba fo to gomina wala Allah taala taala ka here abe here indi to gomin kadai Allah taala ko ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya Allah taala ko yala aw be nin kuma fo ala ka here min be masa taala bolo yala Allah taala di ta tla cugo min mana jawa ala ta ka here aba tla cugo min kadai donc ola inyanate ala ka fo muna Allah taala yin ndi karima muna Allah taala ye kari ke nin cugo la muna kunga ke karsa de akumanga ke karsa ya kunga dine de ma ni ye fe min be no ye kala yere jalaka ka tla li cugo lai kama taala jalake aka tla li cugo la ba fe mi ye kureshu ye ko ba ala kira sallallahu alaihi wasallam ado yere maseku tato udusuna fu ya da kenaka kan ni bani hashim kaw an ye nyondan de be an nyonche fadiya de be an nyonche ina fo abu jahli na nyono ko fadiya de be woni bani hashim ni nyonche o ye ukureshi kabila da yerda man nyonche don nu ye fen ke olu fana bo nyonke u fle ka fo ni ko cide mboro wala don ko lu bina boni cide yero jume olu bi se ka tugun no be jodi cide mboro la ko lu tey donc ni kabila ba flade nono na ni ciden olu fana ciden to lu bolo donc ko se ka tugo onunga ciden no fe abadan hasidiya kama bada islamu ali ala kira sallallahu alaihi wasallam yahudiyan in nasara minun tumbe ala kira cilen sallallahu alaihi wasallam munde ya to nu mo sonka tu kira no fe kisini bay munde kama u bana islamala ka kafiriya sugandi do werete hasidiya dia to yahudiya mo sonka tu ala kira no fe sallallahu alaihi wasallam no jifuye hasidiya de yato nasaraw ma songa tugu kira no fe sallallahu alaihi wasallam muna odun ya don tigiti ka fo ni min flanie cide no bena abuka gafe ko nana cide manguto de niye olu yere de kume mo informer arabu boli batolaw olle kumbu informer aywa cide ndo na kuma sera abanga gafe ko no atamanshe mbora kaban an sominen do ala kaban ka fo cide ndo soni cide mbina bo ni cide mbora aw ni cide mna faranyonga ka aw boli batolaw kele mais mun bolu kono doro o de cide mbina bo yahuda de la cide mbina ke jifu de abina bo nasara de la mamna na bora arabu bange na una ubana la hasidiya kama kasoro uba don tigitigi ka fo ni de cide uba don tigitigi min foro ga gafe konnana ka fo cide min mina bo tamanshe min mbala ko de niye nga ubana ka tugala kara no fe sallallahu alaihi wasallam muna kada ka fe miye hasidiya e o de ya toni we cien bla kara fe mbade islamo Allah ta'ala ya fo Qur'ana kono wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim igaro yahudaw ani nasaraw ya nata de ka fo ko awsigi kafiriyala hanna ma ke islame aw ma ke chrétien aw ma ke nasaraye aw kana ngana ke islame nyuma ya ka kafiriya hanna ma farulu ka dine mo ka to holle kala yini muna hasidiya kama ube aw hasidiya aw ka dine ina ubaw hasidiya aka cide no fe ubaw hasidiya aka seli chola ubaw hasidiya aka tabolo nyuma fen babolo ubaw hasidiya ala do lube fe ninga bo aw bolo anni aw mak farawlu ga jamakuluka mais aw kana aljine soro doron hasadan min indi anfusihim ngoso hasidiya min be udus kun nambane islamo do wori kama to mi hasidiya ye ko jugu labele bayi min be na soro islamo nyuma kangi yoro nya ka wala ala kira sallallahu alaihi wasallam ay an balika boni waliyina hadisaw chamana
aw ma ye k'a fɔ hasida de kɛra sababu ye ni ka setana k'a kunangoya k'a jasi k'a kɛ janimɛden ye k'a ka janimɛ ko n'a ka danga fɔ fo ka se dugukolo melengɛrɛ ma aw ma ye k'a fɔ hasida de kɛra sababu ye ni ka adama an fa adama den fila k'o bila ka ɲɔgɔn faga wa hali sini mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga k'a fɔ karisa ye cogo an y'a ye lahala min na nin b'a bolo hali sini mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga hasidiya la hasidiya bɛ adamaden bila fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛ adamaden bila yɛrɛ bonya na a b'i bila mɔgɔ faga la a b'i bila mɔgɔ dabali la a b'i bila fɛn bɛɛ lajɛlen o de kama tellement que a bonya a kɔlɔlɔ ka bon kojugu alakira sallallahu alaihi wasallam a fɔra ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn ɲini Alahu Taala fɛ k'a k'i kisi ka bɔ o ma a k'i kisi ka bɔ hasidi ma wa min sharri hasidin idha hasad kira ko minnu bɛ yen n'o ka jugu wallahi a dɔ ye hasidi ka hasidiya ye hasidi bɛ teri la hasidi bɛ balima la hasidi bɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ la e tɛ a dɔn a ɲi jɛlen dɔ e ye maa si tɛ se k'i kisi ka bɔ a ka tɔɔrɔ ma a ka kɔlɔlɔ ma fo n'a kɛra ala yɛrɛ kelen ye o de kama Alahu Taala ko wa min sharri hasidin idha hasad n'i ma ɲɛ k'i bɛ ala deli k'a k'i kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma hasidiya y'a dɔ ye ani hasidi ka dabali jugu an b'ala deli yarabi ala k'an kisi ka bɔ a ma bari alisilamɛw alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kangari da an ye o fɛn min ye hasidiya ye kɔlɔlɔ min b'a la hasidiya wallahi k'a kɔlɔlɔ bɛ boli adamaden ka baara ɲuman yɛrɛ kan ka adamaden ye i balima ye k'a fɔ Alahu Taala ye hɛrɛ dɔ k'a ye e tɛ fɛ ka hɛrɛ in de ye o de bɛ dusukun mɛnɛ o de tɛ fɛ ka hɛrɛ in ye o de bɛ tasuma mɛnɛ e kɔnɔ o de b'a to ni sunɔgɔ bɛ tigɛ ka bɔ ɲɛ na o de kama i tɛ lafiya i tɛ se ka sigi i tɛ se ka jɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'o min filɛ o ye dɛ a tɛ dan tɔɔrɔ min bɛ yen n'a b'o si dusukun ma a tɛ dan o dɔrɔn ma dɛ hali i ka ɲuman k'a b'i ka baraji tiɲɛ wattaqul hasad fa innal hasada ya'kulu alhasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab k'an ka sira hasidiya ye an ka sira kɔlɔlɔ ye ko ka da ka hasidiya bi kɛ sababu ye ka adamaden ka ɲuman i ka baraji a b'a ɲimi k'a tiɲɛ ka bɔ yen i n'a fɔ n'i ye tasuma bila dɔgɔjalan na a b'a kɛ buguri ye cogo min na ko hasidiya b'o de kɛ adamaden ka baara ɲuman na nana riwaya wɛrɛ la a nana langale cogo wɛrɛ la k'i n'a fɔ n'i ye tasuma bila binjala la kama ta'kulu an-narul ushba i n'a fɔ n'i ye binjala n'i ye tasuma bila la a b'a jeni yɔrɔnin kelen cogo min na hasidiya bi adamaden ka baara ɲuman tiɲɛ o cogo de la munna ka da ka hasidi ale bɛ ala de jalaki ka da ka hasidi a man di a ye Alahu Taala ye tilali min kɛ ale bolo k'a fɔ ala kun man ka kɛ tan ala kun man ka kaari sɔn nin na ala kaari nin man kan donc ale bɛ masa Taala de jalaki Alahu Taala y'a kɛ fɛn min kama e t'o dɔn donc Alahu Taala ka kodɔn Alahu Taala min ko a yɛrɛ ma alaysa Allahu bi ahkamil hakimin yala ale masa Taala ale de kodɔnnaw bɛɛ ka kodɔnba ye wa ni Alahu Taala ye tilali kɛ cogo min na ni Alahu Taala ye ko jalatigɛ cogo min na silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka limaniya ka sɔn k'a fɔ a kan ka kɛ tan de ala tɛ foyi kɛ gansan n'i y'a ye ala y'a kɛ nin cogo la a ka kan ka tan de n'i y'a ye ala ye kaari sɔn nin na a ka kan ni a ye de n'i y'a ye ala ye kaari jɛ nin na a ka kan ni a ye de donc o ka jɛn o ka bɛn i ma ni a y'a ye ala ye ne bila nin lahalaya a bɛ sɔrɔ nin de hɛrɛ ka bɔ ne ma a bɛ sɔrɔ nin de ka ɲi ne ma maa bɛ fɛn caman nata i bɛ fɛn caman ɲini i bɛ girin fɛn caman kɔ i ka hɛrɛ t'a la dɛ i n'a fɔ Alahu Taala y'a fɔ cogo min na kuranɛ kɔnɔ a ko a dɔ la aw bɛ fɛn dɔ kanu k'a sɔrɔ ka hɛrɛ t'a la a dɔ la i bɛ fɛn dɔ yɛrɛ kɔn i ka hɛrɛ b'o de la wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Alahu Taala de b'a dɔn mais aw t'a dɔn aw kɔni bɛ ka ko kunnanaw de lajɛ dɔrɔn fɛn dɔ bɛ yen i b'a kanu i bɛ girin a nɔfɛ k'a sɔrɔ i halaki ko de don i tiɲɛ ko de don fɛn dɔ yɛrɛ bɛ yen i bɛ boli a ɲɛ i b'i ko dɔn a ma e t'i fɛ ka gɛrɛ a la yɛrɛ i ka hɛrɛ b'o de la masa Taala n'a y'i guider ka taa yɔrɔ min na i ka taa o yɔrɔ la o de hɛrɛ ka bɔ i ma ni Alahu Taala y'i bila sira min kan i ka taa o sira fɛ o de hɛrɛ ka bɔ i ma ka da kan Alahu Taala de b'a dɔn aw tɛ a dɔn bani alisilamɛw masa Taala a y'a jira kuranɛ kɔnɔ a ko am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli a ko yala munna aw bɛ maaw hasidiya fɛn na Alahu Taala ye fisamandiya min d'u ma Alahu Taala ye fisamandiya min di mɔgɔw ma i bɛ se ka ala deli k'a fɔ a ka fisamandiya di yɛrɛ ma ala deli a ka hɛrɛ d'i ma a caman de bɛ ala bolo a ma se k'a fɔ i ka dabali tigɛ nin ye a ma se k'a fɔ i ka nin senkɔrɔma cɛ a ma se k'a fɔ i ka ko dɔ kɛ ka nin juguya ka da kan Alahu Taala ye hɛrɛ dɔ k'a ye ala yɛrɛ deli k'a ka ɲɔgɔn k'i ye n'o de ka di ye a camanba de bɛ masa Taala bolo aw kana maaw hasidiya u ka fisamandiya la n bari alisilamɛw fɛn min ye hasidiya ye hasidiya bɛ kɛ sababu ye ka hasidi a b'i dusukun jeni wa a bɛ kɛ sababu ye k'i ka baraji fana i ka baara ɲuman fana a b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o cogo la o de la dɔnnibaa dɔ ko fɛn min ye hasidi ye i y'a dɔn hasidi a ka hasidiya bɛ tɔɔrɔ dɔw se a ma a bɛ tɔɔrɔ dɔw s'a ma tɔɔrɔ minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a b'o s'a ma k'a sɔrɔ hasidiya in ma se hasidi yɛrɛ a bɛ ka min hasidiya o ma bɔ a kalama yɛrɛ a bɛ k'ale de tɔɔrɔ
e ka mogo min hasidiya ale t'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka min kɛ mais a bɛ k'e dusukun de jeni a bɛ k'e de tɔɔrɔ a bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ i ɲɛna a bɛ ka don o don a bɛ ka e de nagasi ka taa fɛ ale t'a dɔn ko fiɲɛ yɛrɛ wulila o de ye diɲɛ yɛrɛ balaw min bɛ e ka tɔɔrɔ min bɛ e ka yanni ka se alikiyama jɔ tama dɔnniba in ko a ko hasidi i ka dɔn hasidiya a bɛ ko dama dama se a ma ko min bɛ yen n'a b'o s'a ma diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a ka hasidiya ma se a bɛ ka min hasidiya a tɔɔrɔ foyi ma s'a ma mais a yɛrɛ min ka hasidiya kɛ dɛ i k'a dɔn ko tɔɔrɔ ninnu bɛ se a tigilama de ma o dɔ ye jumɛn ye i k'a dɔn k'a bɛ a bila hami na hasidi a ka hasidiya b'a bila hami banbali la ale kɔni bɛ hami de la hali a tɛ dumuni kɛ ka fa a bɛ hami de la a tɛ sunɔgɔ ka fa a kuma bɛɛ ale kɔni tigɛlen don a dadelen don a muɲunen don a kɔni bɛ miiri de la nin kɛra cogo di nin bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ale kɔni bɛ o de lahala la hami kuntalajan hami min bɛ yen ni fura foyi de t'a la f'a k'a ye don min na ko nin hɛrɛ in taara ka bɔ kari kan i mana sɔn cogo cogo i mana waju cogo cogo i mana hɛrɛ k'a ye cogo cogo i k'a dɔn o tɛ foyi de ɲɛ a ye ale kɔni bɛ fɛ de hɛrɛ ka bɔ karisa de la hali ni ne m'a sɔrɔ a ka bɔ a ka dɔrɔn an bɛɛ ka kɛ kelen ye donc o hami min bɛ yen en tant que n'ale kɔni ɲɛ bɛ kari la nin lahalaya in na ale ni hami bɛ ɲɔgɔn na o ye tɔɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ se ka taa ale yɛrɛ ma fɔlɔ a filanan ye jumɛn ye musiba ko min filɛ nin ye a filɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ o y'a yɛrɛ ka tɔɔrɔ ɲininen ye k'a tɛ baraji sɔrɔ a la dɛ silamɛ kan ka baraji sɔrɔ i ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko ko man'i sɔrɔ hami fɛn fɛn man'i sɔrɔ i kan ka baraji sɔrɔ a la mais hasidi tɛ baraji sɔrɔ a ka hasidiya hami in na a filɛ ka baara min kɛ de a bɛ k'a tɔɔrɔ dusukun na wa a ka musiba min filɛ nin ye musiba ɲininen dɔ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma a tɛ hɛrɛ sɔrɔ a la a tɛ baraji sɔrɔ a la wa i k'a dɔn a filɛ baara min fana na nin ye k'i k'a dɔn ko dɔgɔyalima don dɔgɔyalima min bɛ yen n'a tɛ tanu sɔrɔ a la maa si tɛ hasidi fɛ ni mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ nin ye hasidi ye bɛɛ b'i yɔrɔ janya a la donc a filɛ kɛ waleya min na nin ye a kɔni bɛ taa dusukun de la n'a dara kɛnɛ kan k'a tɛ tanuba sɔrɔ a yɛrɛ la a tɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'a supporter o baara in na i k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ sabanan min bɛ yen o naaninan min bɛ yen n'a b'o sɔrɔ baara in kɔnɔ o de ye Alahu Taala ka dimi ye a da Alahu Taala filɛ ka min kɛ nin ye n'o ma bɛn ale ma Alahu Taala fana bɛ dimi kɔrɔ dɛ ala ye tilali kɛ cogo min na Alahu Taala ye ko jaratigɛ cogo min na o ma bɛn e ma e diminen bɛ o la Alahu Taala na dimi e kɔrɔ a da ka ne Masa Taala ye kow latigɛ min da ka di an bɛɛ la o de y'an ka jɛn n'a ye n'an jɛnna Ala bɛ jɛn an ma mais ni Ala ye kow latigɛ n'an dimina Ala bɛ dimi an kɔrɔ dɛ o hasidi Alahu Taala bɛ dimi a kɔrɔ n baden alisilamɛw a duurunan ye jumɛn ye nin bɛɛ ye tɔɔrɔ ye min bɛ se hasidi yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma se a bɛ ka min hasidi a ma bɔ foyi kalama a duurunan ye jumɛn ye a tɛ bɛnsɛmaya sɔrɔ a ka laɲini tɛ sabati ko nuɲuru bɛ Ala de bolo e kɔni b'i si bɛɛ kɛ nin cogo la fo ka t'i sa juguya ni bɛnsɛngɔniya ni hasidiya la e mago bɛ min na o tɛ sabati mun na ka da ka ko bɛ Ala de bolo a b'a yɛlɛma yɛlɛma cogo min mana ja fa'alun lima yurid barakallahu lana fikum azim wa nafa'ana bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله احرصوا على سلامة القلوب وراقبوا مولاكم علام الغيوب واعلموا أن ثواب سلامة الصدور دخول الجنة دار السرور. Ambe Allahu Taala tanu ka wala nyuman don ka barkada inni me caya an ko di Muhammad ka anaka sodingo anaka sahaba ni maw manu di tubrano fe ni nyuma yayi ko kata si alkiyama jodo ma lambari nga sira Masa Taala yi ngan kolosi an duskuna duskun ka kenaya duskun ka saniya an gan yɛrɛ kolosi kan duskun saniya bana minnu be ino ye duskun ka banaw ye ko fosi ka bɔ a kɔnɔna ama ye Allahu Taala ko kuranɛ kɔnɔna na i ka dɔn alikiyama jɔ do fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jigiya ye an bolo yan diɲɛ kɔnɔ k'an yɛrɛ bolo k'a fɔ n'o kɔni b'i bolo ko i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔlen do n'o ye nafolo ye n'o ye jama ye n'o ye jigiya ye ko nin si tɛ mago ɲɛ alikiyama jɔ do illa man atallaha bi qalbin salim ko ni mɔgɔ min nana alikiyama don k'a sɔrɔ i dusukun kisilen do i dusukun kisilen do ka bɔ banaw la bana minnu bɛ yen n'o ye dusukun banaw ye n'a la jugumanba dɔ de ye nin ye n baden alisilamɛw kabini diɲɛ kɔnɔ dusukun in sanango ka bɔ nin na hasidiya tɛ foyi ɲɛ i ye bɛnsɛngoniya tɛ foyi ɲɛ i ye i bɛ Alahu Taala deli a ka sɔndiya caman na
mais kana maaw lajɛ ka fɔ Alahu Taala ye hɛrɛ kɛ kari ye ka fɔ e ti fɛ ka o ye o de bɛ tɔɔrɔ o de bɛ dimi o de b'i bali sunɔgɔ la i n'a tigi tɛ ɲɔgɔn na dɛ i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na ka da kan Masa Taala de ye tilali kɛ n baden alisilamu an k'an dusukun saniya an k'an dusukun fura k'a jɛya ka bɔ nin ko ninnu na an ka siran Masa Taala ɲɛ masa min bɛ yen n'ale de ye ko dogolenw dɔn b'a ye a ɲɛ b'an dusukun na dɛ a ɲɛ bɛ anw dusukun na Alahu Taala mago tɛ anw farikolow la k'a fɔ i fari jɛlen don i fari finnen don Ala mago tɛ an dan cogo la k'a fɔ i cɛ ka ɲi i cɛ ka jugu mais Ala bɛ filɛli ka taa an dusukun de ma lakin yanzuru ila sudurikum aw ila qulubikum Ala bɛ filɛli kɛ de ka taa aw dusukun de ma aw dusukun bɛ cogo min Alahu Taala ɲɛ b'a la dɛ wal kiyama jɔda a bɛ taa dusukun ko ninnu bɛɛ dan kɛnɛ kan yawma tubla sarair Ala ye kiyama tɔgɔ dɔ da k'a fɔ yawma tubla sarair ko don min bɛ ni ko dogolenw bɛ da kɛnɛ kan a y'a sɔrɔ i ye hasidi ye i tɛ fɛ ka hɛrɛ ye maa la e bɛ ka i yɛrɛ kɛ ten i n'a fɔ i ye mɔgɔ ɲuman ye walahi Alahu Taala bɛ taa da kɛnɛ alikiyama jɔdon i bɛ taa sɔrɔ i ka ɲuman bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛra k'a bɛɛ tiɲɛ mun na ko hasidiya de y'a kɛra sababu ye i n'a fɔ Alakira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam an k'an jija an ka dusukun furakɛ ka bɔ nin bana jugu in na an k'an jija an ka hɛrɛ kɛ an yɛrɛ kan a lafiya bɛ anw yɛrɛ de kan diɲɛ kɔnɔ yanni ka taa se alikiyama jɔdon ma wala hadisa dɔ langalila Alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam walima hadisa in langalla ka bɔ Alakira ka sahabaw fɛ o kira kisi ni nɛɛma ye don dɔ la ko u ni kira sigilen misiri kɔnɔ Alakira sigilen misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam Alakira k'u ma sahabaw ma a ko alijinɛden dɔ bɛna don misiri kɔnɔ sisan alijinɛden dɔ o bɛna don misiri kɔnɔ u sigila u bɛɛ lajɛlen ye misiri da lajɛ cɛ nana ka n'a don a ka sabara b'a bolo sabara bɛ numan bolo la bonsi la ji bɛ ka tɔni a ye seliji ta kurakura ni ji bɛ ka tɔni ka bɔ a la sabara b'a numan bolo la a nana ka na don misiri kɔnɔ a y'a ka seli kɛ a taara dugusajɛ Alakira ye kuma tigɛ a n'a ka sahabaw sigila ko alijinɛden dɔ bɛna don sisan o cɛ kelen nana ka n'a don a bɛ lahalaya min na kunun a nana ka n'a ka seli kɛ a bɔra tile sabanan Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ayiwa alijinɛden dɔ bɛna don misiri kɔnɔ sisan cɛ kelen nana ka na don a ye seliji ta ji bɛ ka tɔni ka bɔ a la sabara b'a bolo a nana ka n'a don a y'a ka seli kɛ a y'i kɔ don ka taa sahabaw m'a bila dagirinda koyi olu tun ye mɔgɔ ye minnu bɛ ɲɔgɔn dan kɛ Ala ko la olu tun ye mɔgɔ ye min bɛ keleya alijinɛ ko la nin kuma fɔlen nin cɛ in ma fo tile saba ka fɔ alijinɛden de don olu dun b'a dɔn tigitigi Alakira tɛ kuma kun fɛ ni kira ko min ye alijinɛden ye o alijinɛden ye an ka ɲɔgɔn nɛgɛ tɛ dɛ karamɔgɔ dɔ k'i nɛgɛ ka nafolo minɛ i bolo k'a fɔ e kɔni ka alijinɛ ko ɲɛnabɔra wallahi i yɛrɛ janfa mɔgɔ min bɛ se ka tigɛ a kan k'a fɔ kari ye alijinɛden ye o Alakira de ye sallallahu alaihi wa sallam sinon hali karamɔgɔkɛ yɛrɛ t'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min na Ala ka hakili ɲuman d'a ma Alakira ko alijinɛden bɛna don fo tile saba sahabakɛ de wulila a ko nin min filɛ nin ye fo n k'a dɔn a bɛ ka min kɛ n fana b'o ɲɔgɔn kɛ pour que n ka se ka don alijinɛ kɔnɔ diɲɛ wɛrɛ kɛ sahaba don Alakira ka jɛɲɔgɔn don mais nin bɛ ka baara min kɛ ni Alakira y'a fɔ k'a confirmer ko alijinɛden don ne fana bɛ fɛ k'a dɔn baara min don Abdullahi ibn Amr o de ye kamalen ye min wulila ka tugu a nɔfɛ a ye cɛ surugu ɲɔwari fo ka taa kɔ a la ka taa cɛ ka so ye a ko cɛ ma ko ayiwa ko dɔ tɛmɛna ne ni n somɔgɔw cɛ an ka so kɛrɛnkɛrɛn ne ni n fa cɛ ne yɛrɛ fana dimina ne ko ne ye n kale n ko n tɛ don an ka du kɔnɔ fo tile saba n b'a ɲini fɛ i k'an jatigiya a ko problème foyi t'a la i bɔra i ka so i nana i ka so a ye tile saba kɛ a bɛ ka cɛ suit ni su kora surtout a bɛ wuli a bɛ jateminɛ kɛ a ko a na kɛ cɛ in bɛ si ka seli de o de y'a to ni alijinɛ dira a ma a na kɛ cɛ in bɛ tile bɛɛ kɛ a bɛ sun na a nana ka n'a ye cɛ in tɛ seli kɛ olu tɛ min kɛ cɛ in tɛ sun kɛ olu tɛ min kɛ a tɛ bato wɛrɛ kɛ olu tɛ bato min kɛ a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ dɔ ka bato ka ca ka tɛmɛ a ta kan tile saba dafalen a ko a b'a ɲini fɛ Ala yɛrɛ jati kama ne ni n ka mɔgɔ ma bila ɲɔgɔn na dɛ mais Alakira sallallahu alaihi wa sallam tile saba a b'a fɔ ko alijinɛdenw bɛ dɔ bɛna don so kɔnɔ misiri kɔnɔ e bɛ na ka n'a don a y'a confirmer k'a fɔ e ye alijinɛden ye tile saba kɛ Ala yɛrɛ jati kama i ka fɛn fɔ n ɲɛna min b'i ni Ala cɛ i bɛ min kɛ ka da kan ne ma fɛn ye dɛ cɛ ko a ma ko i ye min ye ko i ye ko a ye fɔ ko ban i yɛrɛ min ye o de don kelen cɛ ko a ma ko n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n bɛ se ka min fɔ ka fara a kan ne ma deli ka n danga dilan ka n kɛrɛ kan k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen hasidiya bɛ n dusukun na ne ma deli ka da fiyewu
k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen hasidiya k'a fɔ hɛrɛ dɔ kɛra kari ye ko o tɔɔrɔ bɛ ne na o kɔniya bɛ ne na ko ma deli k'an da k'a sɔrɔ hasidiya bɛ n dusukun na abadan bɛɛ ka hɛrɛ ka di n ye cɛw ko nin de don ko nin de don baden alisilamɛw wallahi hasidiya tɛ foyi lase adamaden fɔ n'a kɛra kɔlɔlɔ ye a tɛ foyi lase i ma fɔ n'a kɛra tɔɔrɔ ye wa fɛn min ye hɛrɛ kanu ye ka ɲɛsin bɛɛ ma i balima bɛɛ ma e yɛrɛ bɛ min kanu i yɛrɛ ye i k'o kanu i balima wɛrɛ ye o ye fɛn ye min bɛ yen n'a bɛ dusukun de lafiya a bɛ dusukun lafiya a bɛ balimaya ja a bɛ sigi ja a bɛ baara yɔrɔ ja mɔgɔ min bɛ yen n'e ma kɛ hasidi ye wallahi bɛɛ lajɛlen b'i kanu nka n'i ka hasidiya dɔnna kama bɛɛ b'i kɔn o de kama alakira sallallahu alaihi wasallam k'aw dɔ la kelen ka limaniya tɛ dafa yɛrɛ yɛrɛ i kɛ limaniya jɔn yɛrɛ yɛrɛ abadan i ka fɛn kanu i balima ye i bɛ min kanu yɛrɛ kun la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi aw dɔ la kelen tɛ limaniya abadan k'a fɔ i ka limaniya dafara k'i ye mumini ye f'a k'a sɔrɔ i de bɛ fɛn kanu i balima ye i bɛ min kanu yɛrɛ kun ye i tɛ min fɛ k'a fɔ i min ka i yɛrɛ sɔrɔ kana kanu i balima wɛrɛ ye i tɛ fɛ fɛn min ka i sɔrɔ i den sɔrɔ i kana kanu den wɛrɛ ye i tɛ fɛ fɛn min k'i ka du sɔrɔ i kana kanu du wɛrɛ ye e de ye mumini ye mais mɔgɔ min bɛ yen ne bɛ kun da yɔrɔ la ka filɛli kɛ tɔɔrɔ bɛ kari fɛ o de ye muɲamuɲa kun ye kɔngɔ b'a fɛ o de ye nisɔndiya ko ye saya b'a fɛ o de ye muɲamuɲa kun ye ko dɔ de y'a sɔrɔ polisiw b'a ka da la o de ye yɛlɛ ko ye Allahu akbar la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi bade asilamaw an bɛ kɔrɔfɔ kun cɛ ni jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka kuma wɛrɛ ka da k'a ka kuma minnu bɛ nin ko in kun ka ca wallahi n'an ye baara kɛ ni kira ka ladilikanw ye an bɛ lafiya an bɛ lafiya an bɛ lafiya an ka maramɔgɔ bɛ lafiya maa o maa bɛ an ka entourage la bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya tuma min na n'an ye baara kɛ ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka taabolo ye mais n'an y'o de bila kɛrɛfɛ ka kɛ yɛrɛsago kɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an tɛ bɔ a kɔnɔ dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma alakira sallallahu alaihi wasallam b'i kanto an ma ko la tahasadu aw kana ɲɔgɔn hasidiya la tahasadu aw kana ɲɔgɔn hasidiya wala tabaghadu aw kana ɲɔgɔn juguya wala tadabaru aw kana ko do ɲɔgɔn ma lamɛw aw kana ɲɔgɔn hasidiya lamɛw aw kana ko do ɲɔgɔn ma k'aw datigɛ ɲɔgɔn na k'aw ko do ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bila kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ o kun caman yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye diɲɛ ko k'a fɔ kari ye fasigi de ye ayi kari ye min filɛ nin ye nagasiba ka diinɛ na n bɛ nin ko in n bɛ tigɛ a la o tɛ dɛ diɲɛ ko an b'an tigɛ o de la ɲɔgɔn na an bɛ kumu ɲɔgɔn kɔrɔ de la aw bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɔ tuguni misiri kelen kɔnɔ walima bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɔ silamɛya kɛnɛbaw kan k'a sɔrɔ aw tigɛlen don ɲɔgɔn na ala tigɛlen don aw la dɛ maa minnu bɛ yen n'a sɔrɔ kɛn bɛ k'aw tigɛ ɲɔgɔn na o cogo la baarayɔrɔ la maa minnu kɛn bɛ k'aw tigɛ ɲɔgɔn na du kɔnɔnaw na maa minnu kɛn bɛ k'aw tigɛ ɲɔgɔn na sigidaw la a ye tubi ka taa ala ma dɛ tɛ silamɛ ka baara ye ala taala ka ciden ye kangari da an ye ko la tahasadu aw kana ɲɔgɔn hasidiya dɛ wala tabaghadu aw kana ko do ɲɔgɔn na wala tadabaru aw kana juguya kɛ ɲɔgɔn na aw kana ko do ɲɔgɔn na al muslimu akhul muslim ko silamɛ balima de y'a silamɛ ɲɔgɔn ye silamɛ balima o de y'a silamɛ ɲɔgɔn ye a man kan cogo si i k'i silamɛ ɲɔgɔn janfa a man kan cogo si i k'i silamɛ ɲɔgɔn labila a man kan cogo si i k'i silamɛ ɲɔgɔn i k'a dɔgɔya k'a wasara silamɛ ye jurumo la i balima silamɛ kɛ i k'a dɔgɔya i k'a ladimi i k'a jasi i ka fɛn k'a la min b'a tɔɔrɔ o dɔrɔn wasara e ye ka da kalaw tala ka mɔgɔba de donc la wallahi n'an ye baara kɛ ni nin ye an bɛ lafiya an ka sigidaw la n'an ye baara kɛ ni nin ye an bɛ lafiya an ka ɲɔgɔn jɛyɔrɔw la a kɛra misiri kɔnɔnaw ye a kɛra baarakɛyɔrɔw ye a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an ye baara kɛ ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka taabolo ye k'an majigin ɲɔgɔn ye ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn magoto ka ɲɔgɔn kanu ka hɛrɛ kanu ni ɲɔgɔn ye wallahi lafiya bɛ na hali an bɛ Alahu Taala deli min kɛ k'a fɔ ala ka nin kɛ ala ka nin kɛ ala ka nin kɛ n'anw jogo ma yɛlɛma a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ irhamu man fil ard a ye hinɛ ɲɔgɔn na aw min bɛ dugukolo sanfɛ yarhamukum man fi sama n'o kɛra o b'a to min bɛ sankolo la masaba min b'an ni sanjɛ o fana bɛ hinɛ na ni anw hinɛna ɲɔgɔn na dugukolo in sanfɛ o de b'a to ni Alahu Taala fana bɛ hinɛ na mais n'anw ma hinɛ ɲɔgɔn na k'an tigɛ ɲɔgɔn na k'an kumu ɲɔgɔn na ka juguyaw kɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ka ɲɔgɔn hasidiya ka a ɲini ka balaw wuli ka lase ɲɔgɔn ma o b'a to Alahu Taala ka hinɛ tɛ jigin an kan dɛ ala de halisa ala ka faamuya ɲuman d'an ma ala ka tubi nɔgɔya an ye ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fato limaniya kan ala ka dusukun ɲuman d'an ma ya rabbi ala k'an dusukun furakɛ ala k'an dusukun furakɛ
adamaden ye dusukun de bani alislamo moteri be fɛnw na cogo min na dɛ wa adamaden moteri o de y'a dusukun ye ni dusukun ɲuman bɛ mɔgɔ min na o bɛ baara ɲuman kɛ ni dusukun ɲuman tɛ mɔgɔ min na hali n'a t'i ka bɔ a ka jan walahi a tɛ se ka baara ɲuman kɛ i bɛ fɛn fɛn mɛn i bɛ fɛn fɛn ye n'o ye cɛnniw ni dansagow ye dɔwɛrɛ tɛ dusukun de man ɲi dusukun de man ɲi o de kama kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko i k'a dɔn adamaden farikolo la jolikuru sogokuru dɔ de b'a la sogokuru dɔ a tɛ tɛmɛ bolonkuru kan o de bɛ adamaden farikolo la o de bɛ ka adamaden yɛrɛ bɛɛ guider ko n'o sogokuru in ɲɛna adamaden tɔ bɛ ɲɛ n'o tiɲɛna adamaden tɔ bɛ tiɲɛ i bɛ kɛ maa kolon ye i bɛ kɛ maa jasilen ye n'o sogokuru in ɲɛna i bɛ ɲɛ n'a tiɲɛna i bɛ tiɲɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o dusukun de ye dusukun bana dɔ de ye bi min bɛ n'an bɛɛ lajɛlen ka taa sigi k'an miiri k'an hakili jagabɔ n'an a fitinin b'an dusukun na hasidiya la an k'an débarrasser ka bɔ a la kutuba kun de ye nin ye an b'ala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واحمي حوزه الاسلام يا رب العالمين اللهم امنا في اوطاننا واصلح ولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين اللهم زدنا ولا تنقصنا وآتنا ولا تحرمنا وانصرنا ولا تنصر علينا يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين